Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلمو أمجك على تنوك على بركدا أمبسالي دانفونا سون هرماكا نوي على كري أنا سومغو أني ماو مدي تغروكو فغتا جودون سي على كامبلا جلني أوجما كولسان ماينا فوليني والي نيماندون oye awtayni watina aw munu sogolin banna shirifla jabarani sanfɛ aw bismillah wajulu kene kono bi ambe bamako korofina turelala anga musogoroba madame Berthe Hajama Touré nale de Khadijatul Kubra kalanso nyema bay ka kayni ademso ka konyoy aya kanu ka wajulu kene basigi memba to ka seka blasrali ke buruche ani furumuso ye ani islamek kelen wo kelen ka seka ke ni waleya la degi bagay wala sa anga jamana kono konyo be sigi cogoya minna yalama ka se ka do ala o hukumu konnana bara in bela jelen kara ka be décembre kalo masan bafla ani tani shegi o de madame Kulibali a sayyida Mariam Dambele ale de kene nyenamaya ni blasirali ka nyumonye ani ladili ni blasirali ma kelon kelen be se ka nafa be soro femina sherif la jabrani toyala ansira ka min soro ka lasi awma anga je ka nyema dawfe rahman rahim بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الموصوف بالكرم والجود سيدنا وحبيبنا وزعيمنا بالخاسر محمد المصطفى صلوات ربنا وسلامه عليه عبدا السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات Ani so jalemba amanyere kalfa alala masa minti kalfa tien ka kana nyine Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka ankandana ka se anaka hinay akaga islamé be Allah subhanahu wa ta'ala de la bato kala kirala bato ki ga nyemo bunya ni sababu be an yere la ka touré la soro ka kana duye ka kan balima uye ku kan sinju uye ku kan je nyogonye ko sawbile le baye touré la ka aja ma touré aja aminata amba fo ajina kani che aka chesri la naka konanjala dine mbarala a bangira ka dine min soro afani ababulo no islamé do ba soro ikaso ngaiti ka ita darapo koronta tinyele be sa Allah subhanahu wa ta'ala ma muso ba min fasadara sanu e Khadijatul Kubra yi an klima be aklima nga aja Aminata Touré ale yele o ye Khadijatul nyara fi mo on be ala de gene de ba Aminata ko sebe ko sebe a yele aya on jigisi aya Khadijatul Kubra aya nyara fi mo awna ambe ale de ka sigile no balma sigini kelinya sigi kono abade ni asinju chera Touré la ya ka foko Allah taala here ke anye no ye de nyaga yi ka ngana ala barikada ka nyogon ladi ka nyogon blasra ka wajuru ke ka zigiri kan dumaunda parce que ambe ala tanu yoro la ambe ala barikada kene ka bi ambo wele de jabi la no ya rabbi ala ka kene sigi here la ala ka kene wuli here la furnu ala ka ke shini kene ku nogo ku nyogona ka cheni musoso fulani ni sabani ni nani na fatogona ni batogona chama here ma ala ka noya minu bi kene na numa chesoro ala ka cheni ma here ma tuma chema minu be numa musoso ala ka nyuma nyuma here ma ala ka tuma o chama mba o kelenko anye here minini namba yorodo ala ka dama nanta yorodo atigi ala ka de amma amesra toro mi ala ka do anaje anga jamana no e mali ala ka sabati ala ka mali sinsi ala ka kambe ni chebe do anga jamana ngono bebe furu munu ngono ala ka ben sabati bente furu munu ngono sebe ala de karani ben ala ka ben no ya amen kurane jeli ama fo bismillah ame fola muna ame folo fe nyumena ama fo go furu aljiwaj
furu ye mun de furu yɛrɛ mun de furu de ka fɛn fila dɔ fara ɲɔgɔn kan fɛn fila min ni kelen se ka taa ka kelen to abada o fɛn fila ye jumɛn ye ala y'an da k'an kɛ zawjɛni min zakarin wa unsa ala y'an da ka bɔ cɛ la ani muso setigi ala b'o fɔ an ye alikuranɛba kɔnɔ cɛ tɛ se ka taa muso kɔ muso yɛrɛ tɛ se ka taa cɛ kɔ abadan lezi o de y'a to ala ye an ba Hawa an fa Adamu da tuma min na ka bila alijinɛ kɔnɔ a y'an ba Hawa da ka bɔ an fa Adama gara kan ko an fa Adama ɲɛ la tuma min na ka ni muso ɲumanba in sigilen ye muso min cɛ ka ɲi sara b'a la dawula b'a la o yɔrɔ bɛɛ Alahu Taala ye Hawa kanu don an fa Adama dusukun na a se ka taa k'a to ɲɛnamaya la a y'i bolo sama k'a b'a da ka yɔrɔ min na setigi ala ko la ko fo furu ka don i n'a ni ɲɔgɔn cɛ an fa Adamu a n'an ba Hawa furu de donna u ni ɲɔgɔn cɛ alijinɛ kɔnɔna la nin b'a jira an na k'a fɔ ko furu ye fɛn belebeleba ye ko cɛ se ka taa ka muso to muso se ka taa ka cɛ to munna n'an y'a ta k'a lajɛ alijinɛ kɔnɔ hɛrɛ bɛɛ bɛ yen damu bɛɛ bɛ yen wasa bɛɛ bɛ yen hakilisigi bɛɛ bɛ yen nka o bɛɛ lajɛlen n'a ta ala ma sɔn ka anw fa Adama to a kelen na f'a ye jɛɲɔgɔn di a ma musoman n'o ye anw ba Hawa ye o ye dalu ye k'a fɔ ko cɛ ti taa ka muso to muso yɛrɛ se ka taa ka cɛ to wa kira b'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam an-nisa'u shaqa'iqu rijal ko muso minnu filɛ dɛ cɛw aw fɛɛrɛw de don woro n'a fɛɛrɛ o de ye cɛ ni muso muso ninnu ye aw filanan de ye muso ninnu ye aw dɔ de ye a ka cɛya ka kɛ kamalenkɔrɔ ye ka kɛ dutigi ye muso de y'a masiri muso de b'a a sababuya o tuma n'a ma ɲɛ ko ye muso ni cɛ ye an dara ɲɔgɔn kama an se ka taa ka ɲɔgɔn to fo fɛn dɔ de ka ye juru la juru min ye juru garantilen ye hakilisigi b'a kɔnɔ kanu b'a kɔnɔ hinɛ b'a kɔnɔ makari b'a kɔnɔ o juru in ka kɛ ka cɛ ni muso siri ɲɔgɔn na k'aw fereke ɲɔgɔn na ka aw fara ɲɔgɔn kan aja kuranɛ jeli a bɛ fɔ juru in de ma ko furu furu de ye juru ye juru min bɛ muso ni cɛ siri ɲɔgɔn na k'aw fara ɲɔgɔn kan k'aw kɛ so kelen kɔnɔ mɔgɔ ye k'aw kɛ kuntilenna kelen ye k'aw ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ kelen hinɛ juru don kanu juru don makari juru don an b'o furu de kɛnɛ kan nin ye o furu min filɛ nin ye kira sallallahu alaihi wasallam kumana ka kuranɛ jeli a ko cogo di a ko azwazu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni sallallahu ala nabi mustafa ciden ko kisi nɛma bɛ a ma a ko furu y'ale Muhamadu ka sunna de ye ni maa min y'i kɔ don furu la k'o tigi y'i kɔ don ale ka sunna la ni maa min y'i kɔ don Rasulu ka sunna la k'o tigi tɛ ale kira dɔ ye sallallahu alaihi wa sallam silamɛw n'an dun ma kɛ alakira Muhamadu dɔ ye kisi ni nɛma bɛ a ma siga t'a la an bɛ kɛ setanɛ de dɔ ye an bɛ ala deli ala k'an kisi an kana kɛ setanɛ dɔ ye o la nin b'a jira na k'a fɔ an k'an k'an janto furu la an k'an k'an magɛrɛ furu la an k'an ka furu ɲini an seko damadira bɛɛ lajɛlen na parce que alakira sallallahu alaihi wasallam ka sunna belebeleba don adamadenya sabatilan don adamadenya hakilisigi yɔrɔ don adamadenya sinsinna belebeleba don o furu in dɛ a ye cɛ ni muso siri cogo min na a bɛ kabila fila siri ten kabila nin den dira karisalakaw ma karisalakaw den ye karisalakaw den ɲini kelenya nana balimaya nana ɲɔgɔn dɔn nana o de bɛ kɛ sababu ka kɛ sababu ye fo ka du kɛ jamatigi du ye fo ka du kɛ kabilabatigi du ye o la cɛ ni muso sirilen kɔ ɲɔgɔn na kabila bɛ siri ɲɔgɔn na nimɔgɔniyaw bɛ na buranyaw bɛ na i y'a ye furu de bɛ kɛ sababu ye ka adamadenya yɛrɛ sinsin ka adamadenya yɛrɛ sabati ka kanu don adamadenya kɔnɔna la mburanakaw ye ninnu ye a taara Rasul sallallahu alaihi wasallam a delila ka ɲɛ mɔgɔ dɔw ma ka hinɛ u la munna k'ale ye muso furu ka kabila la k'ale buranakaw de don o la furu bɛ sirili kɛ cɛ ni muso la ani kabila la furu bɛ tila ka sirili kɛ fo jamana ni jamana i bɛ mɔgɔ dɔ ye ale bɛ lajinɛ de
aye muso ta Mali la no tuma caman ni ye cɛ ye a b'a fɔ maliyɛnw ye ne ka mɔgɔ de ye ne muso bɔra ye n'a ye maliyɛn yɔrɔ yɔrɔ a b'a fɔ muso bara mɔgɔ de ye nin ye ne somɔgɔ de ye o la furu bɛ tila ka taa jamana ni jamana ta k'olu siri ɲɔgɔn na e m'a ye an ka sous-région ninnu yɛrɛ la anw bɛɛ bɛ fani ba la an sirilen bɛ ɲɔgɔn na dɔ ta taara furu Abidjan ka dɔ na furu Mali la dɔ ta taara furu Dakar dɔ ta taara Lajinɛ wɔlɔfɔ dɔ na furu yan nɔ Lajinɛ ka dɔ na furu yan nɔ furu bɛ sirili kɛ ɲɔgɔn na i m'a ye ni jamana ninnu na anw kɛlen bɛ fa kelen ba kelen ye furu nɔ belebeleba de b'a la o furu min filɛ sa dun n'a ma ɲɛ ni jɔyɔrɔba in bɛɛ bɛ furu la kira ye mun fɔ furu la sallallahu alaihi wasallam a ko a ye furu nɔgɔya a ye furu fɛn nɔgɔya a ko furu min ka fisa furu bɛɛ ye barika bɛ furu min na ka tɛmɛ furu bɛɛ kan furu min musaka nɔgɔyara o furu ka fisa ni furu tɔw ye barika b'o furu la furu gɛlɛya k'a dépasse gɛlɛya a bɛ an musow de fan fɛ anw de ko ni kɔgɔ a tɔgɔ woro paɲɛ mana ka 40,000 d'a kan ko furu ti kɛ anw de ko ni cɛni kamalenin mana ni 30,000 ye ani a tɔgɔ woro paɲɛ muso tɛ di a ma musow k'an ka lajɛ an ka nɔgɔya don kow la furu fɛn min nɔgɔyara o furu de barika ka bon kuma in kɔrɔ tɛ ko muso ye fu ye dɛ an k'an denmuso la fili wa ne bɛ ɲininka ne ba piri yɛrɛ bɛ denmuso la sansɔngɔ bɛ denmuso la hali ni cɛ ye kulu yɛlɛma ka kɛ sanu ye ka d'e ma a fɛ den valeur ma mun n'o ya o tuma a ye furufɛnw nɔgɔya o furufɛn nɔgɔya in fana na a bɛ fɔ cɛ ɲɛna fɛn fɛn min b'i bolo ni jamankisɛ don n'i y'a di muso ma i ma baasi kɛ dɛ muso in sara t'i bolo muso min bɔra ka denba a balimaw ni sinjiw cɛ la ka bɔ a bana fa ka hinɛ la ka taa e fɛ i ka so o ni ladonko ɲuman kan furufɛn k'an ka nɔgɔya kuranɛ jeli ni n sera yɔrɔ ma n bɛ kangari da n balimamuso ye an bɛ woro tilaba min na ka wari falen ka d'a kan a ti bɛn dɛ kɔɲɔ minnu n'an bɛ k'a kɛ la ni sumunbakɛ ye ɲɔgɔn fasada ye ɲɔgɔn tɔɔrɔ ye haramu don dɛ denba bɛ denba la ŋaniya ka ɲɛ diinɛ ka ɲi nka a bɛ boli baasi kɔrɔla la munna a bɛ boli n'a fasa taara ale bɛna mun kɛ a bɛna mun di fasadala ma ara min jɔlen bɛ olu ka 200 ka ca ni 4,000 ye a bɛ boli ka to so kɔnɔ ka sɔrɔ a diinɛ ka ɲi ŋaniya ka ɲi nka fɛn t'a bolo o ye min y'a yɛrɛ dɔn ka to a hakɛ la dɛ sinon an dɔw bɛ pari juru ta ka tɔn wari juru ta ka sɔrɔ ka n'an sigi baasi kɔrɔ ko madame Jara ka sɔrɔ ani Jara yɛrɛ man di yɛrɛ t'u tɔɔrɔ o sinankunya in fɛnɛ dɛ o y'anw ka jamana sinsinlanba de ye o y'anw ka kanufɛnba de ye o y'anw dɛmɛlanba de ye pour que ka adamadenya sinsin k'a sabati min filɛ ka ne laminɛ n'o ye kuranɛ jeli ye ale yɛrɛ ye jaralaka de ye o la ne bɛ n ka misaliya ta jaralakaw kan a bɛ kun jaralakaw fɛ munna ko ne ye danbele ye o tuma na sa ni madame Jara fɔra sa a b'i pan k'i purukuti i ye laloma girintɔ ye sa a bɛna 2,000 di ka 2,000 wɛrɛ da o kan ka 400 bɔ ka 200 da o kan ka sɔrɔ hali suru ani Jarakɛ ma kuma ɲɔgɔn fɛ ani Jara man di u bɛ sɔrɔ k'a nɛgɛ sa k'a k'i comporter k'ale filɛ dɛ tɔn wari juru de filɛ a bolo pari wari juru de filɛ a bolo vraiment musow an k'a lajɛ an ka kungo nɔgɔya doni bɛ an kun bi kabako de don ala ma ɲu a la k'an dɛsɛra k'a jigi arasulu ma anw ɲu a la k'a ka sunna don anw yɛrɛ de y'an ɲu sitanɛ ka tulo la k'a laban k'a kɛ tɔni ye k'an ɲu a la k'an jɔ an bɛɛ sɛgɛnna an musow bɛɛ ɲɛninen don bi jamana in kɔnɔ an bɛɛ bɛ kamanagan na kuranɛ jeli n tɛ kuma dɔ f'i ye ni kɔɲɔko sera an bara sa n'i ye i terimuso wele ko den ka kɔɲɔ sera a bɛ se ka téléphone ta e ko di kɔɲɔ sera o dun diyara n ye sira ne ka kɔɲɔ an bɛ ko bɛɛ kɛ o la o diyara n ye sa n'an ye téléphone bila i b'a dɔn a bɛ min kɛ a bɛ se ka fɔ a tɛ filani malatɔ min de bɛ k'an wele k'a den ka kɔɲɔ a ma dabɔ tugun kuna sini dɔrɔn an bɔra Jɛnɛba den ta la ale fana filɛ k'ale ta ko si tɛna taa kun ɲɔgɔn dɛ a fɔ tɛ fana den tɛ a ko kɔni a cayara mɔgɔ ma sa wɛrɛ ta de bɛ min kɛ ka sɔrɔ a yɛlɛla téléphone na nka téléphone bilalen a ye maɲumakokan daminɛ mun y'a sababu ye nafolo tiɲɛ min bɛ kɛ an bɛ gaspillage min na an bɛ dantɛmɛ min na an bɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ min na an bɛ jagoya fasada minnu na an bɛ jagoya sumunkɛ minnu na ka ko kɛ k'a dan tɛmɛ doni girinyara an kan ma an yɛrɛ ma da an b'an jigin cogo min fɔlɔ n'i ye furuko fɔ mɔgɔ ye i ye hɛrɛ f'a ye sisan n'i ye furuko fɔ mɔgɔ ye a b'a fɔ k'i y'a wele ka bɔnɛ f'a ye k'ale bɔra dɔ la sisan ko dɔ wɛrɛ kun bɔra tuguni
ko ni mɔgɔ bɛ tila nin na tuma jumɛn k'a sɔrɔ n'an y'a bɛrɛ bɛn don o dogo kɔɲɔ a t'an tɔɔrɔ samedi jeudi o jeudi an bɛ kɔɲɔ kɛ dimanche o dimanche an bɛ se ka kɔɲɔ kɛ a t'an tɔɔrɔ n'an y'a bɛrɛ bɛn a t'an tɔɔrɔ mais dantɛmɛ min bɛ an musow bolo israfu min bɛ an musow bolo tiɲɛ yɛrɛ la n balimamuso haramu don dɛ a bɛ kɛ sababu ye k'an don dajugu caman fɛ n y'o de fɔ a ye tɔnjuru ni parijuru o y'a la hɛrɛma ye dɔw de bɛ se ka taa ɲini cogo wɛrɛ la wa iyazubillah ala ka don an n'a cɛ o tuma na an musow ni kungo bɛ an bolo an k'a lajɛ an k'a nɔgɔya an ka kungo kɛ nɔgɔya kɔnɔna la sisan yɛrɛ ye ɲɔgɔntuma ye wari tɛ bolo la dutigiw bɛ kule la kuran wari ka ca kuran facture ka gɛlɛn ji facture ka gɛlɛn anw yɛrɛ musow nasɔngɔ mana d'an ma n'an taara sugu la maɲumako don foyi tɛ se ka sa fɛn bɛɛ gɛlɛyara ni bana nana n'i sera dɔgɔtɔrɔso la o fana ka jugu n'a tɔ bɛɛ ye n'a fɔra n'an ka hɛrɛw nana an k'o fana dantɛmɛ kɛ tuma jumɛn na doni girin bɛ bɔ an kun de o tuma an k'an hakili to an yɛrɛ la furu min kɔɲɔw nɔgɔyara o furu de bɛ barika kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ ne ba kuranɛ jeli an bɛna munumunu ka na se yɔrɔ jumɛn na o ye cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔɔnin fɔ o la parce que u bɛn'u ka cachette in lamɛn kɔɲɔ kɔrɔ dɔw bɛna sigi k'a lamɛn malimatu b'a yɛrɛ waaju ka sɔrɔ k'aw waaju n bɛ fɔlɔ ka mun fɔ kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso ye n kɛlen kɔ k'a kɛ k'an yɛrɛ ladi ka sɔrɔ k'a fɔ kɔɲɔ jama ye k'a fili diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na tɛnɛ ɲɛta sira kan o ye k'a fɔ k'an ka sira ala ɲɛ a ye n'an ka sira ala ɲɛ wa a ye n'an ka ala kanu ala ma tɔtɔ anw ye dɛ alhamdulillahi ala ni'matil islam wa kafa bihi ni'ma a ye n'an ka ala kanu wa a ye n'an ka sira ala ɲɛ ne ni ala ma tɔtɔ an ye n balimamuso ala ye e ni ne da k'an kɛ mɔgɔ ye barika ala ye ala y'an kɛ muhamadu manton ye barika ala ye ala y'an kɛ silamɛw ye a barika ala ye a fɛn o fɛn min ni adamaden ni mago b'a la diɲɛlatigɛ in kɔnɔ yanni i bi da ala y'a bɛɛ dilan ka di anw ma fɛn jumɛn bɛ yen min nɛgɛ bɛ anw na ko ala m'o di an ma ko ala m'o dilan o tɛ yen fɛn jumɛn bɛ yen nɔ ko anw mago bɛ s'o ma an ka ɲɛnamaya la f'a k'a sɔrɔ ala ye nin bɛɛ dilan anw ye a belebeleba fɔlɔ ye ji ye ale de bɛ sanji jigin ka bɔ sanfɛ ka di anw ma ɲɔ bɛ falen malo bɛ falen an bɛ dumuni kɛ yiridenw bɛ falen an b'olu dun an bɛ ji min an b'an ko dumuni ni ji o ye fɛn belebeleba ye fɔlɔ ala y'o dilan ka di anw ma ka fiɲɛ ci anw ye ka bɔ diɲɛ seleke naani bɛɛ fɛ an bɛ ninakili ni lafiya ye ka sunɔgɔ nɔgɔya anw ye ko n'an sɛgɛnna an bɛ sunɔgɔ ka ɲinɛ fɛn bɛɛ kɔ farikolo bɛ lafiya hakili bɛ reposer ala ye nin nɛɛma in bɛɛ di anw ma ni imatullah ala ka nɛɛma la to adu wala tuhsa nɛɛma in ma sɔn jateli ma parce que jateli tɛ se k'a ban o de y'a to a tɛ se ka jate a ma sɔn jateli ma fɛn min ma se ka jate o hakɛ bɛ dɔn wa ala ka nɛɛma tɔgɔ ko nɛɛma dandɔnbali a yɛrɛ ko kuranɛba kɔnɔ cogo di wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha ko n'an ko an b'ale ala ka nɛɛma jate n'an kɛra jate dɔnnaba ye n'an ye mati dɔn kosɛbɛ ka simi ni fisiki dɔn kosɛbɛ kɛ matimasiɲɛ belebeleba ye ala ka nɛɛma i se k'a jate ka se a dan na abada o tuma an k'an ka siraw ala ɲɛ masa min y'an da an k'an ko ala in kanu masa min ye hɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ anw ye an t'a dɔn kɛnɛ ka nin ye ka denkɛ sɔrɔ ka denmuso sɔrɔ ka denkundi kɛ ka na kɔɲɔ kɛ a barika ala ye masa ɲuman masa ka nɛɛma hakɛ ma dɔn dɛ a ye na ne ni aw an ka sira ala ɲɛ an ka ala kɛ kelen ye an ka limaniya ala la an kana taa kolonifila fɛ an kana taa buguridala fɛ an kana taa batotamori fɛ k'an ka diinɛ tiɲɛ ka sɔrɔ an bɛ ka sujudi kɛ la dɛ ay na nga ala ke kelen ye filan nga fiyan na sira be mbalmam so nga ñoro ñala parce que ne bina do kuma kono ka se rodo la gerante do be mbalmam so do ka furu kono mbalmam so do toroli no sigidala o torono gerante sabu yala limania be desala ata ere di koloni filama limania ne desato fila islam muso ina min be seli faran na ganzara seli hijabu tabaga inflani ata to fila ere di buri de lama ay na nga sira ala nye anga doni ala ye kile kala ya ba sumaya ni sukura fajiri kene be ci inna ma'al usri yusra geleman ba ko fe ala no ma baw de kere o masade ala yi wate gele ya flata ka turo adama den kana abada aw ni ay na nga sira ala nye ala kile banchi anga hakli tola islamia so pasima do de ma sen karla be balo sen tigera be balo bolo karla be balo bolo tigera be balo ngani kungolo tigera barabana de wani kungolo cira barabana islamiya yi kungolo o de ala kiliban cɛ tawhidu an ka hakili to ala gɛlɛya na nɔgɔya an ka to ala ko an kana kɛ fila fara ala kan
o ko fe ne ni aw an ka sira ala nya dogo ani bangela an ka da me ko min gila an be fɛn min fɔ ko ala b'a bɛɛ kalama fɛn ma dogo masala dɛ alim bizati sudur dusukun kɔnɔ ko dɔnbaga ye ala ye n'an ye nin danganiyaw sɔrɔ kɛ an bɛ maloya ala an bɛ yɔrɔ yɔrɔ ma ɲɛ bana ma ɲɛ t'an na an bɛna maloya ala ma o maloya in bɛna don ani jogojugu caman cɛ o kɔfɛ ka ladi ni jumɛn ye ala subhanahu wa ta'ala ɲɛsiranya kɔfɛ ka aw ladi ni jumɛn ye ne balimamuso ne bɛ aw ladi ni sabali ye sabali de kɔrɔ cogo cɛ ka ɲi ala tɔgɔ 99 a dafara ni sabali ye ala ka sabali nɔgɔya an ye an ka sigiw n'an ka jɛw bɛɛ lajɛlen kɔrɔ o tuma ni ladilikan in bɔlen kɔ ye an bɛna jigin ka na furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ fɔlɔ jɔn na an bɛ fɔlɔ cɛw de la kɔɲɔkɛ ko dɔ kɛ nka hali minnu filɛ baasi kɔrɔ kɛnɛma olu se b'a la ena fɔlɔ cɛw la mun na cɛw a y'a fɔ a barika ala ye cɛw ala ma tɔtɔ aw ye dɛ ala ye cɛw ladiya sa ka aw kɛ dutigiw ye k'aw kɛ ɲɛmɔgɔw ye fo ka laban ka jɔnjɔn fɔ aw kun ka tabale gosi aw ye o kɛra cogo di setigi ala ko arrijalu qawamuna ala nisa cɛw ala y'aw bila ɲɛ ala ye aw de bila ɲɛ ka aw de ye président ye aw de ye ministre ye aw de ye kotigi ye aw de ye directeur ye ko cɛw bɛ musow sanfɛ cɛw bɛ musow sanfɛ cɛw bɛ musow ɲɛ ala y'aw ladiya ala ma d'aw ma dɛ ala y'aw ladiya tellement muso 4 ala y'o de di e cɛ in kelen ma k'i kelen k'o ta muso 4 awɔ kuranɛjeri n'a ye jɛmani ye n'o kodiyara ye a k'o mariye après a bɛna fimani ye a b'a fɔ muso fiman dun fɛnɛ nɛgɛ bɛ na dɛ o mariye a bɛna sigiyɔrɔmɔgɔ in ye o fɛnɛ mariye a ye jamanjan in ye o mariye surumani min n'a ye o fɛnɛ diyara ye k'a k'o mariye a ye kɔnɔmamisɛnnin dɔ ye ko diyara ye o mariye a muso belebeleba magaman de ko ka di n ye dɛ k'i k'a mariye muso 4 alhamdulillah muso 4 adama turu ala nin bɛɛ de di cɛ ninnu ma cɛw ala y'aw ladiya dɛ yala aw ladiyara dɛ ala ma tɔtɔ aw ye sisan bɛ jigin n'aw ye an bɛna ɲɔgɔn ye san cɛw a t'aw ɲɛna sa ko nin cadeau min filɛ aw bolo sa ko nin ye cadeau ɲumanba de ye nin cadeau in tɔgɔ de ko cadeau empoisonné poison de bɛ nin cadeau in na n balimakɛ n lamɛn Allahu Taala ko k'i bɛ musow sanfɛ a m'a fɔ k'i ka taa karate dege ka na dɛ a m'a fɔ i ka taa judo dege dɛ ka aikido kɛ ni muso ko kelen ne ko kelen ka ban ni muso y'a da waga o y'a sɔrɔ i ye koro d'a ma k'a ɲɛ funu o y'a sɔrɔ i y'a dasi k'a ɲin kari o t'i ka cɛya ye o t'i ka farinya ye walima i bɔtɔ i ɲɛ kumuna i dontɔ gudu ayi ten tɛ e ma bila ɲɛfɛ o kama fanga ma d'i ma o kama i ka kawama ye jumɛn ye i ka fangatigiya ye ani i ka ɲɛmaya ye jumɛn ye ka kɛ dutigi ye ka ɲuman jira dudenw na a ye nin de kɛ k'a yira dudenw na nin maɲi wa a tigɛ n ka so k'u bilasira ka malo ta ka nasɔngɔ bɔ i tulo b'a la wa e min saliyalen bɛ nasɔngɔ bɔ la cɛ k'a dɔn i bɛ nasɔngɔ min di muso ma a baraji ka bon ni misiri facture sarali ye cɛ ka saraka fɔlɔ saraka min ka bon a ka saraka bɛɛ a ye min don a ka denbaya la ka malo ta ka nasɔngɔ bɔ ka facture sara ka ji sara ni de y'i ka cɛkisɛya ye ka fini san ka don i muso la ka sabara san ka d'a ma hali sisan fonɛnɛ bɔlen filɛ ka tulu girimani san ka d'a ma kɔni wa n'a banana ka ordonnance sa o t'a bannen dɛ ka kuma dumanw f'a ye ka to k'a kunkolo munu mɛnɛ ka jɔ n'i ka denbaya ye a bɛ fɔ nin de ma ko cɛ min sera o de y'i ka fanga ye o de y'i ka ɲɛmaaya ye nka cɛ dɔw b'an bolo u tɛ nasɔngɔ bɔ u tɛ duman fɔ n'u bɔra u bɛ yɛlɛ kɛnɛ ma o dontɔ b'u ɲɛ kumu ci ko n'i y'a diya muso la k'a ti bɛn ne balimakɛ kuranjɛ la hakɛ to ne balimakɛ a fa musa a diya muso in na sa a diya muso in na sa fɛn min ni jigi bɛ muso in na ala ta kɔfɛ e de y'a jigi ni sɛmɛyɔrɔ bɛ muso in na ala kɔfɛ fɛn min e de y'a sɛmɛyɔrɔ ye ne bɛ tile k'a fɔ cɛw ye n ko anw tɛ foyi ye ni jɛgɛ tɛ fanga o fanga bɛ jɛgɛ la a bɛ ba ji la n'i ye jɛgɛ bɔ ji la ka jɛgɛ bila duguma ten ala a tɛ se k'i firifiri bilen dɛ o baji min filɛ dɛ o baji min n'o de ye anw fanga ye dɛ o de ye cɛ ye jɔyɔrɔ minnu bɔ olu la olu de ka wi ye famille kɔnɔna la n'u ko nɔ fɛnɛ nɔ o fanga min dir'u ma a dir'u ma n'u ka nafakati de ye o la ni cɛ min ma jɔ
i tɛ nasɔngɔ bɔ i tɛ fura san e tɛ foyi dépense kɛ muso ye o ka gɛlɛn dɛ o cɛ ka fanga o bɔr'o bolo n'o tɛmɛna ka bɔ yen an ko Alahu Taala y'a daga an balimakɛw ye u ka muso furu fo 4 min n'o fɔra u ɲɛna a kɛra cɛ dɔw fɛnɛ ɲɛna ko Ala y'o daga olu ye ten n terikɛ a n'a kungo de bɛ ɲɔgɔn na setigi Ala ye condition dɔw k'a la o condition fɔlɔ ye jumɛn ye a k'a sɔrɔ physiquement e yɛrɛ ka kɛnɛ a k'a sɔrɔ i ka kɛnɛ hakili a bɛ faamuya filanan ye jumɛn ye a k'a sɔrɔ i bɛ se u ka dépense kɔrɔ filanan ye jumɛn ye kɛnɛya kɔfɛ dépense ko in kɔfɛ i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ tilen o tilennenya an karamɔgɔ ye kuma caman fɔ la u ko tilennenya in ye nafakati fɛnɛ sira ye i bɛ min di nin ma o di dɔ in fɛnɛ ma tilenw ni ɲɔgɔn cɛ mais min ye dusukun bɛ Ala de bolo hali complet mana kɛ 2 3 ye mɔgɔ bolo dɔ ka gɛlɛn ma ka tɛmɛ dɔ kan o muso yɛrɛ fɛnɛ ka comportement cogoya fɛnɛ o bɛ muso dɔ kanu dɔ cɛ dusukun na ka tɛmɛ dɔ kan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye musow yɛrɛ ka comportement cogoya i yɛrɛ b'i comporter ni cɛ ye cogo min na i bɛ cɛ ladon cogo min na o yɔrɔ fɛnɛ bɛ yen nɔ dɛ nka ko cɛ kana yira kɛnɛ kan ko ne bɛ karisa de fɛ ka tɛmɛ muso tɔw kan ka dɔ in gulon tentɔ k'a lafili k'i mago bɔ a la o man kan i bɛ min di nin ma o di dɔ in fɛnɛ ma o tuma na a ɲinina cɛw fɛ ko n'u tɛ se ka tilen dun ko ka da muso kelen ma o la n'i ye ne yɛrɛ Mariyamu ɲininka ne yɛrɛ b'a fɔ maliyɛn cɛ yɛrɛ kan ka da muso kelen ma a caman parce que an bɛ kuma majorité de kan maliyɛn cɛ ka tilenni ka 100 di nin ma ka 100 di nin ma ka 1000 di nin ma ka 1000 di nin ma ayiwa Ala k'a nɔgɔya an ka dugawu sama u ma Ala ka hinɛ u la ka sɔrɔ u ma sa ka fɔ an ka dugawu sama maliyɛn cɛw ma bari an b'an ka dugu de dɔn Ala ka hinɛ u la ka sɔrɔ u ma sa u n'u ka gɔlɔnniya u n'u ka jɛngɛlenya u n'u ka dulenya musow ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka hinɛ u la dɛ n'o tɛ kungo de b'o fɛnɛ na sini cɛ o cɛ jɛngɛna i gɔlɔnnen bɛ se Ala ma ye maa tilennenw jɔrɔlen bɛ sɔrɔtutigɛ la o san ko e min gɔlɔnnen don gɔlɔnkɔtɔ bɛ se ka sira jan kelen tigɛ ya Ala k'an dɛmɛ de koyi i jaralaka in ka to yen panni tɛ yen Ala k'a ni sababa bɛn o tuma na a ɲinina cɛw fɛ ni muso dira u ma muso dira ni danaya ye n balimakɛ denmuso min dira e ma a dira ni danaya a minɛ ka ɲɛ dɛ n'i t'a dɔn a ɲini a somɔgɔw fɛ ni ko a y'a di yan n bɛ n'a si kɔngɔ la n bɛ n'a tile kɔngɔ la wa ni n dimina n b'a bugɔ fo k'a bolo kelen kari n b'a bugɔ fo ka joli k'a ɲɛ kan est ce que a tun bɛ d'i ma i ka woro tun tɛ minɛ o i taara de a fa n'a ba b'a fɛ cogo min na k'a kanu n'a jarabi donna e yɛrɛ la ten k'e b'a fɛ a balimaw b'a kanu cogo min na k'e yɛrɛ y'a kanu k'i bɛ fɛ i n'a kana kɛ mɔgɔ kelen ye ka si ka wuli ka da ka wuli o de y'a to a dir'i ma k'i ko i b'a fɛ mɔgɔ dun bɛ fɛn min fɛ i b'o ladon ka ɲɛ mɔgɔ bɛ fɛn min fɛ i b'o o pardonner ko caman na o tuma muso dira ni danaya ye cɛw a y'aw hakili to aw musow la danaya fɛnw na a ka ɲini u la a taara Rasul sallallahu alaihi wasallam ni défenseur bɛ muso la dɛ Ala kira de don kisi nɛɛma b'a ma n ko kira kumana cɛw fɛ kɛ a Rasul ko cogo di cɛw ma kisi nɛɛma b'a ma fɔlɔ a ko cɛ min ka fisa cɛ bɛɛ ye khairukum li ahli cɛ min ka ɲi a ka denbaya ma ni cɛ bɛɛ ye k'o de ka fisa ni bɛɛ ye wa a y'i bolo kɔrɔta Aminata den ni Abdulayi den awɔ Abasi den ni Hamza den a ko ale Muhamadu bolo kɔrɔtalen filɛ jiginbaga t'a la wa ale ka fisa ni cɛ bɛɛ lajɛlen parce que ale bɛ hinɛ a muso n'a denw na a seginna k'anw défense ta yɔrɔ wɛrɛ la tuguni a ko cɛw ma a ye hinɛ musow la muso dara ka bɔ galaka kolo de la kan'a to a ka jɛngɛ ka taa fɛ k'a tɔ bɛ kuru ka don ɲɔgɔn na ko maintenant ko a bɛ galaka kolo tile k'a b'o tile k'a sɔrɔ a gɔlɔnen de dun dilanna Ala yɛrɛ bolo ta k'o tuma a bɛ n'a kari k'o karili ye furusa ye wa Ala ye fɛn min daga n'a ka gwa ye furusa don furusa dagalen don nka ka go Ala ye n'an sera k'a dabila ka sera an ka setanɛ dusuw la ka furusa éviter an k'a dɔn k'a fɔ an ye Ala kira sallallahu alaihi wasallam dɛmɛ an y'a ka laɲini dɔ sabati furu ko k'a bɛ sa yɔrɔ yɔrɔ wuli k'i jɔ yɔrɔ la f'i ka dɛsɛ pewu i kana sɔn furu ka sa i ɲɛ na o la ko cɛw ka hinɛ muso la o ye kira yɛrɛ de kumakan ye kisi nɛɛma b'a ma cɛw k'aw ka hinɛ anw na a Rasul de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam o tuma k'a fɔ cɛ ɲɛna muso dira ni hinɛ ye o kɔfɛ mun bɛ ɲini tugun cɛ fɛ maa ni muso ka jɛ kɔnɔna la i ka muso in jɛɲɔgɔnya ni yafa caman ye yafa caman an b'o ɲini cɛw fɛ dɛ muso tɔgɔ ko muso an ye fɛn barikamaw ye tiɲɛ don nka an ka fɛgɛ an ni ka fɛgɛ an ka hinɛ ka bon an ka makari ka bon setanɛ bɛ anw nɔfɛ an filimanko ko cɛw ka yafa sa
cɛw ka yafa u balimamusow ma u balimamuso dɔrɔn de y'an ye o cɛw ka yafa u furumusow ma a ye yafa denw baw ma a ye yafa ma ala kama a b'a fɔ an ma an k'a dabila sɔgɔma tile fɛ an bɛ dɔwɛrɛ kɛ a b'a fɔ an k'a dabila tile fɛ wula fɛ an bɛ dɔwɛrɛ kɛ o ye muso tɔbiya ye o ye muso tagabolo ye cɛw k'o yɔrɔ faamuya o kɔfɛ cɛw ka yafa ta ni musow ye o kɔfɛ kuranjeli cɛw ka mun ta ni musow ye hinɛ ani makari n'o tɛ o bɛ musow bolo ka ban a tɛ cɛw de bolo ka muso nɛgɛ ka kuma dumani fɔ muso ye ni cɛw y'a faamu anw sɔrɔ man go koyi kumakan dumani o bɛ muso fa n ye muso ye ɲɛna a ko a b'a ɲini dɔrɔn a cɛ k'a fɔ a ma ko n b'i fɛ ko b'ale bɔ kuma belebeleba do koyi a k'a mɛn a cɛ da dɔrɔn n b'i fɛ furu ka ca san 10 ye n b'i fɛ kuma k'a t'a mɛn cɛ da o de y'a to hali diinɛ b'a fɔ sunna ni farida min ye furu sinsin bereba ye ko cɛ kana se muso ma komi bakɔrɔni ni bamuso girigiri te durungɔrɔ bolila sɛmuso nɔfɛ dɔrɔn k'a tarabaso dɔrɔn a banna k'o kan'a kɛ ten ko cɛw ka kuma dumaniw fɔ musow ye ka nɛgɛnɛgɛnikanw fɔ ka bololakaraniw kɛ muso fɛ ka nisɔndiyakanw fɔ muso ye fɔ muso ka hakilisigi sɔrɔ a ka lafiya sɔrɔ e yɛrɛ kanu ka don a dusukun na ni min bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ o ka sɔrɔ ka kɛ i b'a ye den min bɛ sɔrɔ o kɔnɔna la dɛ o den bɛ kɛ den ye den min kolo ka kɛnɛ a hakili ka di wa jolima bɛ diya a kɔ bɛ diya bɛɛ ye ni den taara hali ekɔli la a bɛ gaɲɛ nka ni den wolola giriba tɛ a nɛgɛ tɛ muso yɛrɛ la a yɛrɛ ka kɛwale yɛrɛ fɛ i y'a kɛ cogo sugu dɔ la ten tɛ ten o tendenni mana wolo dɛ a ma nɔgɔn dɛ a ye ɲɛna tɛ dɔnniya mɔgɔ la a den sugu man teli ka dawula sɔrɔ o la den bɛ dilan depuis so kɔnɔ sunna ni farida min bɛ don a ni ɲɔgɔn cɛ ko cɛw k'u hakili to a la cɛ ka dilan ɲini muso fɛ o de wajibiyalen bɛ cɛ kan ni a y'a ɲini muso fɛ a bɛ sɔrɔ ka wajibiya muso kan k'i kan'i ba nka an y'ali cɛ dɔw ye olu tɛ sɔn ka maga muso la ko fɔ muso ka maga la o tɛ sariya ye muso ni bonya dɔ dara fɛn dɔ nɛgɛ b'anw na an b'an yɛrɛ minɛ o bonya hijabu min b'an kan aw kana to an k'o bɛɛ fara k'o fɛnɛ fili sa cɛ de bɛ dilan ɲini wajibi don muso ka sɔn muso ye dilan tigɛ a cɛ la an bɛ tila ka se o ma musow mɛ n bɛ cɛw de kan fɔlɔ a cɛ bɛ se ka dilan tigɛ a muso la mɛ a kana tɛmɛ kalo 3 kan kana to a ka mɛn ni e y'a siri i ye ba siri i ma bin bila a kɔrɔ o ma nɔgɔn dɛ o tuma an ka hakili to o yɔrɔ la o tuma na a bɛ ɲini cɛ fɛ a ka muso ladon ni nɛgɛnɛgɛni ani kumakan duman ye cɛ dɔw yɛrɛ de bɛ an t'a faamuya dɛ an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn gawaw de don dɔrɔn a fɔ cɛ ka évoluer furu kɔnɔ fɛnɛ kɛ sunguruntigɛ kan ɲumanw b'u da kɔnɔ nka muso nɛgɛ kan t'u da o ɲɔgɔn gawa cɛ bɛ yan walayi ma belle non je t'aime vraiment tu es toute belle non i ka maquillage non vraiment mais o fi muso fɛnɛ ye ni muso y'a ka boloɲɛ digi a fɔ ma chérie non i ka boloɲɛ o ɲɛna non i ka kundigila in bɛ se sa n'a y'a ka jabini d'a ka madame Jara sɛbɛn a kan to i k'a fɔ non mais n b'a f'i ye et puis madame Jara y'a sɛbɛn cogo ɲɛna cogo non i ka jabidala in bɛ se cɛ ka kuma dumuni fɔ muso ye ka muso apprécier farafin cɛ 100 de bɛ yen o tɛ muso apprécier muso y'i pari fu a ma pari fu ni muso y'a pari k'a ɲɛ a fɔ non i pari la i ka maquillage non non i bila ma na i sigi n kɛrɛfɛ yan a ye so furan k'a ɲɛ ka so wusu ni ne bɛ fɔ o tuma an bɛ segin kɔɲɔso ka bi yan ja bɔli tɛ yen bi koyi i ka nin dara in yɛrɛ bila ma a non ma chérie i jɔ n ka dumuni kɛ joona an ka n'an da an ka n'an reposer wala nin de ka ɲi mais muso y'a pari o fu bi an filɛ n'u ɲɛ kɛrɛ sɛgɛ kunkolo digira sɛgɛ muso ye so labɛn sɛgɛ n'a ye tigadɛgɛna duman tobi sɛgɛ a ye naji duman tobi sɛgɛ n'i ye muso ka dumuni kɛ i b'a fɔ i ka bi tigadɛgɛna non an taara maninkaw bara ti se ka n b'a f'i ye non i ka tigadɛgɛna ye n y'a dun n yɛrɛ ma dɔn non mais i ka bi naji n b'a f'i ye i ka bi sɛ jeninen ye non a épice ninnu yɛrɛ non bi ta in jara nin de ka ɲi muso ma muso bɛ nin fɛ cɛ bolo cɛ ka to k'o kɛ muso ye ka kuma dumanw f'i muso ye i ma di i ka gala in ɲɛna non i ka gala dunna non aw yɛrɛ ka fini min filɛ a ka gala dunna yan b'a fɔ ɲɛna i ka gala dunna a ka gala ka ɲi ka muso la nisɔndiya ka nisɔndiya don muso ka cɛ kan k'o kɛ ka kuma dumanw fɔ muso bɛ nin de fɛ hinɛ ani makari n'i donna so kɔnɔ n'i bɛ bɔ bijou k'i muso la i dontɔ bijou kɛ i bɔtɔ la minɛ chérie n bɛna k'an bɛɛ dɔɔnin kana tɛmɛ i muso la ten komi yirikurun tɛmɛna yirikurun la non i lamaga i tɛmɛtɔ i bolo maga la to i k'i tɛgɛ cɛ a tɛgɛ kan i bolo cɛ a kamankun na a fɔ cɛ a bɛ cogo di k'o ka ɲi a mɛna hɛ ninnu de ka di muso ye cɛw ka ninnu kɛ ni nin donna ni ɲɔgɔn cɛ furusa bɛ gɛlɛya
parce que hinɛ de bina makari de bina a fɔra an ka hakili to na cɛw ka ninnu kɛ anw muso ye an bɛ ci bila aw ma cɛw ni nɛgɛ bɛ an na an tɛ k'a sɔrɔ aw bolo munna de pourquoi aw de ye anw ɲɛnajɛlan ye anw jigisigiyɔrɔ ye aw de ye ni aw tɛ mun bɛ anw bolo caman nɔrɔlen bɛ filimu na a bɛ ka filimu filɛ k'a yɛrɛ nɛgɛ da de koyi n'o tɛ e de y'a ka filimu ye o n'a ye tubabu kɛ ka ban a bɛ ka tubabu muso embrasser ala t'a dɔn a bɛ min kɛ a bɛ fɛ ko ɲɔgɔn de k'a la ka ɲɔgɔn k'a la cɛw maloyani dɔ bɛ anw na a kana o maloya in fara ka bɔ an na a ye dɛmɛ don an ma an b'o ɲini aw fɛ an jigi y'aw ye ala ta kɔfɛ o kɔfɛ tugun an bɛ mun ɲini cɛ fɛ ka tɔgɔ dumani fana f'i muso la tɔgɔ dumani dɔ d'an na o ka d'an ye hali n'an dimina n'i y'o tɔgɔnin fɔ dɔrɔn an bɛ se ka yɛlɛ ten i jɔra a bɛ ɲɛnamɛ tulonkɛ de la parce que tɔgɔnin min fɔla o y'i la nisɔndiya o tuma cɛw k'u hakili to musow nɛgɛni na ani ka an ka ko dumaniw diya an bolo n'an ye ko ɲuman min kɛ k'a fɔ nin ɲɛna i ka bi kini diyara bi zamɛ kɔni an taara wɔlɔfɔ yɛrɛ de b'a la hali wɔlɔfɔ tɛ tɛmɛ i kan non i m'a dɔn cɛbiɲɛni diyara nin kuma dumani ninnu ka di an musow ye ani nɛgɛnɛgɛninw ka di an ye an mago b'a la cɛw bolo n'o tɛmɛna ka bɔ yen k'an k'an pari cɛw ɲɛkɔrɔ an bɛ fɛ cɛw fana k'u pari an ɲɛkɔrɔ nka dɔw bɛ yen san kalo 12 banabagatɔ forojani de b'olu k'a la n'u bɔra dugu kɔnɔ kara ka ban ni vɛsi in bila la n'u ye bazɛn in bɔ k'o bila ka ban u bɛ banabagatɔ koli forokiyani de don anw da la sa u tɛ bɔ muso da la ni minnu a fɔ tari bi kana i k'i ka débardeur ɲumanin don i k'i ka chemisinin don n'i ye n k'i ka botew ye ni ne ɲinina takbir summa takbir walillahi alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir bi tatige marka basi ka annabi de sene konyo kura be bi ni yɔrɔ sɔrɔ bi o de y'a to an mago bɛ min na cɛw bolo an b'an profiter k'o fɔ an mago bɛ minnu bolo fɛnɛ cadeau misɛnninw n'i bɔra n'i taara dugu kɔnɔ i natɔ na ni namasani ye na ni lemurubani ye nka e bɔ o bɔ i bololankolon faari i don o don i bololankolon faari tuma siɲɛ tɛ kunbɛn ko ba na ni lemuruba ye o ye mun bakiluya ye na ni fɛnnin dɔ ye ka di an ma ma chérie ne nana i samani na ne ye nin ye baarakɛla muso bolo ko nin chaîne ka di muso ye ne kɔni ye dɔ sa i ye a ɲinina cɛw fɛ u ka cadeau kɛ anw ye o fɛnɛ ka di anw ye kosɛbɛ anw b'o fɛnɛ fɛ hali mɛ n bɛ kuma taa ni ka segin k'a fɔ cɛ ninnu ɲɛna an mago b'u ka baro la an mago b'u fɛ kuma na an mago b'u ka nɛgɛnɛgɛni na an mago b'u ka kanu yɛrɛ la quoi a b'a fɔ min ma ko amour dɛ o yɛrɛ de ka ɲi furu kɔnɔ n'o yɛrɛ de tɛ furu kɔnɔ furu tiɲɛna an bɛ min fɔ cɛw ɲɛna ni an banana u k'an furakɛ o furakɛli y'a jama turu o bɛ kɛ cogo di ne kan tɛ ordonnance san dɔrɔn ma dɛ n bɛ na an ka fura fɔ cɛw ɲɛna sisan famille Touré la ya bi muso ka bana fura an ka ordonnance yɛrɛ n bɛ n'a fɔ cɛw ye ni docteur ye analyse kɛ jolita kɛra analyse bɛɛ kɛra bana dɔnna fura sɛbɛnna ne b'a fɔ cɛ ɲɛna n k'o ye dɔɔnin de ye bana fura la bana fura belebeleba ye jumɛn ye ni muso ma sunɔgɔ i yɛrɛ k'a dɛmɛ sunɔgɔbaliya la ni dugu jɛra i k'i bolo da kunkolo la k'a munu minɛ ka n'a tɔ kɔfɛ ma chérie mais n b'a f'i ye surɔ i ma sunɔgɔ dɛ ne yɛrɛ ma se ka sunɔgɔ la i farigana surɔ dɛ n'i bɛna bɔ sani ka taa baarayɔrɔ la a fɔ a ma fura ta i yɛrɛ k'a dɛmɛ ka fura d'a ma n'i taara bureau kɔnɔ ni sɔnni sera téléphone caman a bɛ cogo di i fari bɛ cogo di i sera ka wuli yan a b'a fɔ ko n ye n débrouillé o n'i nana ka bɔ bureau la i don yɔrɔ min na dɔrɔn na i bolo da fari kan mais n b'a f'i ye i fari dun ka kalan dɔɔnin dɛ a bɛ se k'a fɔ ma a dun sumayara dɔɔnin o nin de y'anw ka bana fura yɛrɛ yɛrɛ ye k'i mago don an na tantɔ muso bɛ se ka sɔmi sɔrɔ ten ko i jɔ ne yɛrɛ ka kɔgɔ kɛ n yɛrɛ k'a jija n ka bana tɔ si t'a la bilen mais a dɔw tɛ ordonnance san hali n'i fɔɔnɔna hali n'a y'a sɔrɔ i lajɔlen don u tɛ ko diya i la o man ɲi o la an ka bana fura bɛ cɛw de bolo a ye kuma dumaniw fɔ an ɲɛna k'an farikolo la mais n b'a fɔ i fari ka kalan bon a bɛ n'a fɔ température a jiginna dɔɔnin han cɛ b'a bolo dali min kɛ anw ka tan dɛ nin de y'anw ka ordonnance wa nin de ye tɔgɔ ko anw ka sɔrɔmu nin de b'an furakɛ awa dɔw fɛnɛ bɛ yen ni muso lajɔra o ka jugu n'a bɛɛ ye k'a sɔrɔ ni muso lajɔra tuma min na cɛ kan ka dɔ fara timinandiya kan a bɛ k'e de joli sunɔgɔ n'a bɛ fɔɔnɔ so ta ka gɛrɛ a la joona ji d'a ma k'a da sanango a dɛmɛ hali n'a bɛ se ka taama i k'a bolo ni minɛ ko ɲuman i kana sigi kɛrɛfɛ a nɛgɛ k'i da n'a y'a da i k'a munu minɛ dɔɔnin i da i yɛrɛ repose dɔɔnin i den min bɛ nale dɛ a bɛ jamana mara parce que den bɛ hakilisigi min sɔrɔ ba ye hakilisigi min sɔrɔ e fɛ ka kanu ni hinɛ min sɔrɔ e fɛ o de bɛ don den sogo n'a joli n'a fasa la a bɛ bila cɛw ye wa n'a kɛra muso ye fana a bɛ musow ba ci o tuma na nin bɛɛ bɛ fara mun kan
hine ani ladongo nyumani ani ka nga ko dia ambulu da folola alhamdulillah rabbil alamin ala ya nogoya amma an kuma na ambalima ka ofe Allah subhanahu wa ta'ala ye an ko tiga de ambalima ka munu mala ta ko fe nolu de anye mogo ye no ye chewye anye doni ne funyana ka to chama barento amuso kono fe munu negebe awna nan deseleme ka soro ubulo ala ya ndeme bi anga bi den konyo keneka famille tourela la alhamdulillah anga se kan kono dale ka doni fo unyana ka fili fien fe chewo chemana me yoro la ikado ka foko an muso kambe ima amago ba ka hinela anaka makari anaka la dungonyima ni milliard be muso bula amago ba cheka drome flala ima islamia ko ka be an ga jaga di an chema muso be se ka jaga da chema na chete jaga di muso ma muna che talite muso ka wajibi abadan wala nyima no ni muso mi yake akai ibe baraji soro de nga chere ka muso tawe wajibi e cheka wodi ato muso ka jaga che be se ka amine nga cheka jaga te di muso ma otuma ambalma kew an furuchew an hakila uye melike ka bo an muso yoro an ga kashigana an ga kulekana amma go be hinani makar mina ubulo ko di amma ala kani sababe ay wasa kuma da minena ada flani ne go ngonyana ma yasigira fen flaka suni klebe chogo mina cheni muso anambora chewa kote la ni ambe furu chede be muso nyini furu beke chede be furu na furu di furu beke ola nambora chewa bara do antena muso fena fi na manye ni furu jolon da fara furu fe on dira seria o sorola dini kera milali kera furu sharti be da fara cheni muso de be nyogon ga sokono onanye fen fo chewa amago be mina yala anyere da ma fena ante nyogon waju aseda flani yala am muso fenete fendo kote chewa nganga mindu umawa yala chega ko sigi chogo do be no am fene mango de tawa du kono wa ama foko muso furu muso kunandi muso balma muso kunandi muso demba kunandi muso de muso kunandi muso e femba e jongo muso ya e fen langolo nye mo sima fa muso e fen langolo nye bari anfa adama ambadalen ko ka bo ala no amba hawaii cheoche ya e restaurant jena bo en konala muso do de kalo kononton doni niye muso do de kalo wolonvla doni niye muso do de ibama akola muso do de sindima muso do de siranya na ikama muso do de ibo inogo flala no e bana ko tani bawli muso e fembai wa o muso min flani nebe ka kuma fe ko mi nere muso ye anga belebele baye anga garde kutugo nyumana anga na so anga ke muso ninyi muso e bade baye belebele bade ola ni furu do na cheni muso ni nyogonche munyine be muso fe fuso kono ali bi mesegi ngana nkofe ala nyesranya dogo ani bangela ne balma muso furu muso nyuma sra ala nye ichenye bila ala nye bila ichenye tila ala nye bila isonga femingi ichenye na isinga femin fo anyena sra iko ke ala nye bila sra iko fo ala nye bila ala nye sranya no sabatran dusuna ne ba ye ka fo o de be se ka ke tangalanye tangalami medo ani ko jugu be ni nyogonche ni joni srana tigi alanye imalola alama yi alakanu mo nyebila mo nyetila wallahi fen chama be akadi e bisegi yere mine ka bwala muna alakanu ni alanye sranya bila wambalma mso ayina ngasra alanye de o kofe ka munyini mbalima muso fe o alanye sranya intebele kofe ala batoliko nyuma ko nyini mbalima muso fe muso seli yebebele me obulo muso wa mo gote selila muso aye seli dan muntana ni alabato te ala ko wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni ale ma jinna ni adama den da foy ka fanga bato wade balma muso chama be ute fajiri seli balma muso chama be olute fitri seli o ba suru botolo dengu yoro la jeli de qur'an jeli o ba suru usengene botolo konyoro la fitri te seli sa fote seli balma muso tibede seli fada duru wajibi do anka wani mami ye seli yebebe ki mako bo seli la abe foti gide mako kafri wa kafriyate herede o ye halakini takiya da ya ala kan gisoma mbalmam so hakli to ala batola na yo hakli to selila mbalmam so hakli to sutura finina anyina fa ngaf sutura muso ka sutura wajibi de muso ka sutura mesega ka wajibi de do fima mandi ewa basito la jemando bulamande kadiye odo ebe kulali bulale fe ota ibe maro de fe ota fino fini mi ni bo kulali fe ado ngai ka ke ni suturai fini ngana sere ilangolo ngana ye fini jugora kana fike ya fika sutura do bla jugoro
muso ka sutura ye wajibi ye silamɛ muso ye na ngan sutura silamɛ muso n'an donna furuso kɔnɔ ala ka hakɛ ani ala kira ka hakɛ bɔlen kɔfɛ hakɛ min ka gɛlɛn ni hakɛ bɛ o y'an cɛw ka hakɛ kiraba kumana nabi rahama cɛ min man ni dungo fɔ tile kelen wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wa'yun yuha allamahu shadidul quwa Mustafa kumana min man ni dungo fɔ ala y'a yabariya ka min fɔ fanga tigi y'a kala a ma fili ala kira ba ko cogo di kisi nɛma bɛ ama ako law kuntu amira ahadan an yasjuda li ahadin la amartu nisaa an yasjudna li azwajihinna ako n'a tun bɛ bɛn ale ka mɔgɔ yamaruya ka sujudi bɛ maanifin ɲɔgɔn ye ale tun bɛ musow de yamaruya musow ka sujudi bi u furucɛw ye mais a tɛ bɛn danfɛn ka sujudi bi a danfɛn ɲɔgɔn ye n'o tɛ musow an tun bɛna yamaruya ko an ka sujudi bi an cɛw ye kuma in kɔrɔ ye di an k'an k'an majigi an cɛw ye an k'an k'an cɛw labato madama n'u b'a bila ala sɔsɔ la cɛw labatoli y'anw ka wajibi ye n'u ko an k'an sigi an k'an k'an sigi de n'u ko an k'an jɔ an k'an k'an jɔ n'an cɛw ko k'an k'an da an k'an k'an da de o y'anw ka wajibi de ye muso wa muso si ma ala ka hakɛ dafalen di f'i y'i cɛ ka hakɛ di n'o tɛ hakɛ ma dafa dɛ o cogo kelen na kira ba ko sallallahu alaihi wa sallam a ko muso fatura ka sɔrɔ a y'a ka seli farida 5 kɛ ka ɲɛ o kɔfɛ a y'a furucɛ labato qawlan wa fi'la a cɛ ko min a danna o ma a cɛ ko a k'a kɛ cogo min a y'a kɛ o kɛcogo la o kɔfɛ muso in a y'a ka sunkalo sun o kɔfɛ muso in a y'a ka taafe bolo tanga ka bɔ jɛnɛya la a ma cɛ janfa a ma jɛnɛya kɛ a ko muso min fatura o fatu cogo in na ko alijinɛ bonda 8 bɛ dayɛlɛ ka bila o muso ye ko da min ka di ye don a kɔnɔ alijinɛ kɔnɔ den tɔw a bɛ f'i ka alijinɛ kɔnɔ so filɛ don so kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ mɔgɔw ye n ko da dɔ bɛ yen nɔ ko sunbagatɔw dɔrɔn de bɛ don o da fɛ babu rayyan nka muso min a y'a cɛ labato a y'a ka farida seli ka ɲɛ a y'a ka sunkalo sun a y'a ka taafe bolo tanga ko n'o muso nin fatura ko mɛlɛkɛw bɛ alijinɛ da bɛɛ de yɛlɛ k'a bila o muso in ye fasa ye ko muso in b'a ka suwa kɛ walilahi alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ko alijinɛ so bɛɛ bɛ dayɛlɛ muso ko i bɛ liberté de dilen bɛ e ma liberté totale min ka di i bɛ don k'a bɛɛ visiter ni min y'i diya k'i ka da ye ko i ta ye k'i k'o ta a bɛ sɔrɔ ni cɛ labato de o la musow an ka hakili to an cɛw labatoli la n'anw cɛw ko min man d'u ye an ka n'o kɛ n'u ko min ka d'u ye an k'o kɛ o de ye ala labatoli ye muso k'a cɛ labato o ye ala bato de ye wa ye kira nɔ minɛli ye sallallahu alaihi wasallam kira denmuso Fatima salamu alaiha Zahara Nawra Fatima ta min n'a bɛ musow ɲɛ diɲɛ ni lahara o Fatima ta Seydina Ali furumuso de don Fatima ta ye danbetigi den dan ye bari a fa de ka fisa ni danfɛn bɛɛ ye a fa de ye ciden fɔlɔ ni ciden laban ye Fatima ta ɲɔgɔn tɛ musow cɛ la a ɲɔgɔn tɛ denmusow cɛ la a ɲɔgɔn tɛ furumusow cɛ la a ɲɔgɔn tɛ baw cɛ la Fatima Rasulu denmuso Fatima bintu Muhammadin muso tun kan ka jama muso tun kan ka waso muso tun kan k'i kaman kɔrɔta ka jama o tun ka kan ni Fatima ta ye nka Fatima ta filɛ bani a ka furuso kɔnɔ ani Seydina Ali don dɔ la ani Seydina Ali asadullah ala ka waraba in Seydina Ali sahabaw la lagare diinɛ cɛfarinba ye Kaybara Ali ani Badra Ali don dɔ la u bɛ masala la u bɛ baro la u ti kɛlɛ la dɛ Fatima ye kuma dɔ fɔ kuma in ma taa Seydina Ali jimi sira fɛ Ali y'i dalen ka bɔ kuma la Fatima ta y'a dɔn k'ale cɛ nisɔngoyara Fatima ta y'a dɔn k'ale cɛ dimina k'ale ye min fɔ ko madiya ye Fatima ta ye mun de k'a yɔrɔnin bɛɛ a ye yafa ɲini Ali fɛ a b'a fɔ Asani fa yafa n ma Usaini fa yafa n ma ne ɲɛna mɔgɔni yafa n ma ne dusukun yirifere yafa n ma ne kanuɲɔgɔn yafa n ma ne da ka wuli yafa n ma ne ka ɲɛnamaya ni ne ka saya ne ka alijinɛ tiletigi yafa n ma Fatima ta ye yafa ɲini Seydina Ali fɛ fo siɲɛ 70 kɔ Seydina Ali b'a jaabi n y'a fara Fatima n dusukun yirifere n y'a fara n kanubaga n y'a fara n ɲɛnajɛbaga n y'a fara fo Seydina Ali nana yɛlɛ Fatima ta fɛ k'a minɛ ka bijou k'a la k'a sigi a sen kan Fatima ta ni lafiyara o tuma de la dala yafa ma Fatima ta bɔ a yɛlɛla fɛ tuma min na ka tila ka bijou k'a la k'a minɛ k'a da sen kan
tuma la Fatima ta ni lafiyara ala ka jɛmɛ ni musoba in ma Fatima ta bɔra o wagati la Senna Ali ka jɛ kɔrɔ k'a ɲin'a fɛ k'a bɛ taa fa lajɛ a taara yɔrɔ min na n'a bɛ don a fa kan Rasulu tun bɛ wuli ka Fatima kunbɛn de a wulila ka denmuso in kunbɛn a b'a den lahalaya dɔn a y'a dɔn Fatima t'a cogoya la Rasulu ko Fatima mun de b'i la Fatima mun y'i sɔrɔ ɲininkali banna mun b'i la mun y'i sɔrɔ n den Fatima ko a ma ko n fa ne ni Ali de tun bɛ baro la sa ne ni Asadu fa tun bɛ baro la sisan nɔ ne ka kuma dɔ de tɛmɛna a ma tɛmɛ a jimi sira fɛ kuma in bɔra ne da Amadiya ye o yɔrɔ bɛɛ Rasulu ye Fatima waraka ka bɔ a la a ko Fatima i ma bɔ n na a ko yala Ali ye yafa ɲini i ye yafa ɲini Ali fɛ wa a ko n fa n ye yafa ɲini Ali fɛ a seginna k'a ɲininka a ko Ali yafara i ma wa n denmuso Fatima a ko hɔn n fa Ali yafara ne ma a ko Ali yafara ma Fatima a ko n fa Ali yafara ne ma a ko n den Ali yafara ma wa a ko n fa Ali yafara ne ma a yɛlɛla n fɛ a ye n minɛ ka n bisi a ye embrasser a tila ka n da a sen kan Ali yafara ne ma n fa a fa ko ye mun fa ye n'o ye Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ko Fatima n bɛ Ala barikada Ala min y'i kisi Fatima n bɛ Ala barikada Ala min y'i bɔsi shetani na Fatima i k'a dɔn i kun y'i jɔ janɛmɛ kankun kan ka ban dɛ Fatima ala ki jiwoyo i kun ka kurun yɛrɛla sanfɛ dɛ a ko Fatima n kalela Ala la min ye n ci ka kɛ ciden fɔlɔ ni laban ye ni Ali tun ma yafa i ma n'i tun sara ka sɔrɔ Ali diminen b'i kɔrɔ ne tun t'i jɛnɛya i jɛnaza kɛ i jɛnaza ne tun t'o seereya Rasulu ko a denmuso jɛnaza denmuso min y'a ninjuru ye denmuso min ka d'a ye Ala tɛmɛlen kɔfɛ a ko Fatima bid'atun minni yuzini ma yuziha ciden ko Fatima y'ale sogokuru de ye Fatima ta y'ale kɛri de ye Fatima ta y'ale ninjuru de ye mais a filɛ k'a fɔ Fatima de ne tun fatura ka sɔrɔ Ali ma yafi ma Fatima i ka janaza kɛnɛ ne Muhamadu tun t'i ye Fatima Rasul merci Fatima Rasul filɛ k'a fɔ a ye sallallahu alaihi wasallam den n'a ka kanu bɛ a yɔrɔ a ko n'a tun cɛ ka hakɛ tora a fɛ k'a cɛ diminen b'a kɔrɔ ale tun ti don a ka janaza jama la abada kuma in kɔrɔ ye mun ye a tun tɛna seli a su kan wa a tɛ duwawu k'a ye o tun y'a kɛlen ka den ma bɔ a la kira filɛ ka furu bonya jira a den na sallallahu alaihi wasallam ka danbe to yen nɔ furu de ka bon ka tɛmɛ danbe in kan o la nin ye misaliya ye an furumusow ye an kan ka dɔn an b'an cɛw minɛ cogo jumɛn na an b'an cɛw bonya cogo jumɛn na ka sɔrɔ anw kelen-kelen dɔ b'a fɔ de kana to ni Paul tɛ Jean de don Ala ka limaniya d'a ma o kɔfɛ n'an bɔra yen muso k'a cɛ la bato k'a cɛ jɛ ɲini o kɔfɛ an bɛ segin ka na mun na usnu muamala n'o ye baara ɲɔgɔnya ɲuman ye cɛ kan ka muso muamala ka ɲɛ Ala ko tɛ wa ashiruhunna bil ma'ruf aw kama qala setigi Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko cɛw ka musow jɛ ɲɔgɔnya ni ɲumanya ye an bɔra k'o caman fɔ fɛn minnu nɛgɛ b'an na n'an m'a sɔrɔ u bolo an sera ka da sɔrɔ bi ka dɔɔni fɔ o fɛnɛ na nka ɲumanya in ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn baara ɲɔgɔn ni ɲumanya ye o ti cɛ dɔrɔn kan fɛn de don a bɛ kɛ fan fila bɛɛ de ni ɲɔgɔn cɛ muso a bɛ ɲini i fɛ i k'i hakili to fɛn dama la i n'i cɛ ni ɲɔgɔn cɛ a fɔlɔ ye jumɛn ye e yɛrɛ k'i hakili to i yɛrɛ kun na i yɛrɛ kun fɔlɔ i yɛrɛ kun cogo di walawalali b'a la i cɛ y'i ɲuman de a ɲɛbɔra i fɛ o don k'ale da cogo ni i ye dɔ fara o bɛɛ kan i ye dɔ fara i ka fayidaw kan ka dɔ fara finɛsiw kan masha Allah tuma min na e fula kana don so kɔnɔ e mago bɔra i yɛrɛ kun na kalo 3 kunkolo tɛ digi kamankɔrɔla kasa bɔlen don da kasa bɔlen so tɛ wusu i mago t'i yɛrɛ kun na i t'i yɛrɛ ladon ka ɲɛ i t'i yɛrɛ masiri i cɛ ɲɛ kɔrɔ muso ne kɛra galonmuso ye de y'o san o muso ni masiri de fɔra n'an bɛ bɔ de an b'an sutura mais muso ni kasa duman fɔra ani masiri fɔra k'i hakili to i yɛrɛ kun na n balimamuso k'i yɛrɛ labɛn i cɛ ɲɛ kɔrɔ i k'a dɔn nafaba de bɛ o la nafaba de b'o la nka an b'an balimamuso caman ye u mago si t'u yɛrɛ kun na u mago t'u farikolo sanuya la u mago t'u dɔnfini sanuya la i nɛgɛ bɛ bɔ cɛ la dɛ muso dakasa bɔlen e fɛ baro ka di i bɛ kuma la mɔgɔw fɛ u b'u kunkolo jɛngɛ est-ce que dakasa ka di o de y'a to ni min ko ma mɔna tun ne cɛ he o ka baro sɔrɔ man di koyi hali ni bɛ kuma fɛ a b'a kun jɛngɛ de ko o de ye dakora dakasa ye filɛ ye a si ma ɲi muso ma dakobaliya ye dakasa ye a ma ɲi muso ma i b'i baroko ɲɔgɔn bɛ tɔɔrɔ wa i cɛ de salen don parce que n'o de bɛ da dakasa filanan ye jumɛn ye kuma lankolon fɔ ye dakasa bɔ ye
mɔgɔ tɛ duman fɔ i da tolilen don o tuma na an janto an yɛrɛ kunna k'an yɛrɛ masiri an cɛw ɲɛkɔrɔ a dɔw ta ni buguri don o tulo la kamalen kɔrɔ de don wa mɔgɔtigi don i t'a dɔn muso misɛnnin don wa cɛ misɛnnin don i t'a dɔn kuma tɛ ka se siyɛnni ma n'i y'a mɛn i ye siyɛnni don n'i ye buguri de don muso ne m'a dɔn min y'an bila nin na o f'an ka mago don an farikolo la quoi farikolo in surtout furu ɲɛla n'o ye dilan ɲɛ dɛ farikolo in nɛgɛ de bɛna ni dilan ɲɛli ye o mais mɔgɔ si t'i yɛrɛ la o tɛ silamɛya ye silamɛya m'o f'i ye dɛ silamɛya ko k'i ka hijabu don n'a hijab finifin don i si bɛ kɔnɔ nka silamɛya m'a fɔ k'i kamakɔrɔla kasa ka bɔ a m'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ kasa ka bɔ a m'a f'i ka n'i da ko a m'a f'i ka na kale da a m'a f'i ka na buguri don a m'a f'i ka na siyɛnni don a m'a f'i ka n'i masiri i cɛ ɲɛkɔrɔ o ma f'e ye o i ka jipo ɲumanw bɛ yen kolan ɲumanw bɛ yen molanti ɲumanw bɛ yen pantalon ɲumanw bɛ yen debara i ka a tɔgɔ ye di a caman de bɛ yen muso kan k'i hakili to o minnu na mais tellement o nɔgɔlen don i y'a fɛn fɛn min ye jipo noiri ni noiri b'i ka jipo in na dɔ di ne ma ne b'a san ni noiri tɛ marron di yan mun na tɛ jipo jɛman san ni muso yɛrɛ kekun yɛrɛ ni finifin kan ka da cɛ kɔrɔ wa i bɛ mun kɛ jipo finman na jipo jɛman o la muso k'u hakili t'u farikolo la vraiment nin ye ko ye an b'a fɔ ye cɛw tɔɔrɔlen bɛ n'a ye u b'a fɔ an ye tuma bɛɛ cɛw sɛgɛnnen bɛ n'a ye musow bolo k'i yɛrɛ bɔ i yɛrɛ la k'i bila k'i mago bɔ i yɛrɛ kun na e cɛ ɲɛ jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn y'i la a bɛna jarabi yɔrɔ jumɛn na an ka hakili to o yɔrɔ la an k'an yɛrɛ sanuya k'an yɛrɛ masiri an cɛw ɲɛkɔrɔ o kɔfɛ an ka hakili to mun na tuguni musow an ka hakili to mun na tuguni musow o ye kumakan ye an ka se ka kuma ni kuma magamaw ye ka ɲɛsin an cɛw ma ko muso voix ye haramu ye ngalon do a voix yɛrɛ tɔbiya o tɛ haramu ye o muso voix bɛ kɛ haramu ye yɔrɔ min na o de tumana min na n'a ye kumakan yɛlɛma yɛlɛma ka finɛsiw don a la k'a nɛnkoloniw sa o yɔrɔ la a bɛ kɛ haramu ye a man k'o kɛ cɛ wɛrɛ de ye dɛ mais normalement a kan ka kuma cɛ fɛ o kuma cogo in de la ni bɛ kuma i cɛ fɛ kuma de bɛ yen o cɛ fɛ baro kɛ cogo bɛ yen o hali ni cɛ y'i wele a lamina cogo bɛ yen ni mɔgɔ wɛrɛ y'i wele i b'a fɔ han n bɛ nali mais ni cɛ y'i wele i b'a fɔ naam i natɔ i bɛ démarche kɛ ka na i bɛ kɛ kodi aja filani a kɛ to aja filani e cɛ y'i wele tɛtɛw a y'i wele tugun i ma kuma k'a ye sɛbɛn ko han n bɛ nalen sa i natɔ sa fugata i b'a fɔ ko dɔgɔjɔ mobili tatɔla don ka dɔgɔjɔ muso to yɔrɔ ni dɔgɔjɔ mobili bɛna wuli ka dɔgɔjɔ muso n'a ka minɛn jɔlen to o ye girimajɔ da ye i nana sa fagata giriba ka n'i jɔ a kɔrɔ e ko mun de a ko a ka ɲi saba a ka ɲi tun bɛ ka min ɲini y'a ye a ma ɲi dɛ i lamilɛli cogo ani giringajɔ cogo a kunna o de y'a to a ko k'a ka ɲi muso t'o kɛ cɛ la i bɛ kuma cɛ fɛ ni kuma cogoyaw de ye kuma kan ka magaya muso kan ka magaya cɛ bolo de ko musoba silamɛ musoba n'a n'a cɛ don a ka maga mais n'a n'a filanw don a ka gɛlɛn muso bɛ kɛ ten de. an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli furu ninnu ala k'u kɛ sima furu ye ala kana nimisa bɔ a la ya rabbi ni n'a ɲɔgɔnnaw ala ka an kelen o kelen kɛ a ladegeliba ye ka ala subhanahu wa ta'ala deli an ka musokɔrɔba ɲuman min kɛra nin ko sababuya ye sija ni kɛnɛya ala k'a d'a ma ka foli ani tanuni ta k'a ɲɛsin khadijatul kubra kalanden bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ an ka jamana basigi ni kelenya ala k'o sabata kɔnɔna na faamuyali ɲuman ani hakilina ɲuman ala ka o di jamanaden kelen o kelen na foli ni wale ɲuman dɔn o ye aw ta ye nin waati in na aw minnu sɔgɔli banna jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'a ɲini ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega Sega tiebe tinya wilila tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila tinya wilila saraga jugu bomori tinya wilila nego tinya wilila dabali jugu kemori